N fɛ ni ba fila bɛɛ ka yafa n ma. A bɛ se ka kɛ an ni appel in na, a bɛ se ka kɛ a laban ye, nka a bɛ se ka kɛ an ma appel wɛrɛ kɛ. Nka i b'a bila i hakili la k'a fɔ ne donna fɛn o fɛn la, ne y'a kɛ ni ba ka lafiya de kama. Wa n yɛrɛ donna ko min na n hakili la n ko ɲuman don, nka u taara k'an bolo da. Ni mɔgɔ dɔw jɛra, mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ, mɔgɔ jugu don. A kɛra baara ye n bolo tile filɛ in na, nka i bɛ se k'an faamu i n'i ka denmisɛnninya bɛɛ, nka i ba tɛ se k'a faamu. A ka di n ye i ka essayer k'a lafaamu, ka ɲɛfɔ a ye n'a sera k'a faamu. O bɛ diya n ye. Tile filanan n tɛ ka taa so, nka n'Ala sɔnn'a ma a bɛ kɛ Ala ta ye. I hakili to i ba la, janfa siran na. Bakari, a kɛra di? Papa. Bakari, tɛ papa to a ka lafiya de. Kuma bɛ papa. E ka miiri in tɛna papa nana. E ka mɔrɔmɔrɔ in tɛna papa nana tuguni. I ka dimi tɛna na. I ka dusumakasi tɛna na. A ka kan i ka dugawu kɛ, o de b'a lafiya. Mais maman, ne bɛ ka kuma min fɔ e tɛ k'a faamu, e bɛ k'i kulo ci o kan. Bakari, i bɛ film lajɛ kojugu. Baga saya in, a nana ka bɔ baarayɔrɔ la k'a da. Ɲani ka dugu jan taara sɔrɔ ten nɔ. Halisa ne bɛ mun f'i ɲɛna, dugawu k'a ye, o de ka d'a ye. E yɛrɛ filɛ ka nin mun kɛ yen, nin man di papa ye. Maman, muso ni nin cɛ, a ne kumana téléphone na. A y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ne ye. I nɛn minɛ ka bɔ n da la. Ne b'a dɔn papa ka sali ma foyi k'e la. N bɛ ka essayer ka kuma f'i ye k'a fɔ k'u y'a faga de. Papa ye nin bɛɛ fɔ ne ye téléphone na. A ko ko e t'a faamu. Ko ne ka essayer k'i lafaamu. Ne bɛ k'o kuma fɔ e bɛ. N'i ye kuma fila minɛ, bɛɛ ye sen don i kɔnɔ. Ne ye masiba kuma ye tantɔ. Wa ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. Ne fana tɛ nin ko in bila tan tant que ni ne m'a tiɲɛ dɔn. Bakari! An ye mun de kɛ tantɔ ni masiba ko bin de b'an kan. Fa banna. Den yɛrɛ ko ne ko mɔgɔ hakili de bɛ fɛ ka tiɲɛ wa ne m'a faamu.
Oui. Nani Musa Dembélé va faire? Oui. Viens là, patron. Patron, bismillah. Do. Ji. Bora mo. Rostuna. Musa Dembélé furumuso de ne. Musa Dembélé fatura ka muso ɲɛnɛmanba de t'a kɔ. Komi a ka patron de ye ne ye. Ne tun bɛ voyage la. A ka banni kɛra ka ne to la de. O de y'a kɛ ne ma se ka ye banni kɛnɛ kan a wagati la. Tiɲɛna vraiment i nana diyara n ye. Depuis ne furukɛ fatula a somɔgɔw ni sigira mɔgɔw de yera an ma ka baara la mɔgɔ si ye. Donc b'a yira k'a fɔ ne furukɛ bɛ baara ɲɛnama na. Musa Dembélé fatura a y'a sɔrɔ a ka nafolo muguba de dalen bɛ anw fɛ yen. A bɛ taa fo miliyɔn 30 ɲɔgɔnna na. O de la a wari tɛ se ka bɔ cogo si la f'a ka kɛ a balima ou bien a furumuso. I ni fa i ye mɔgɔ ɲɛnama ye koyi. Wallahi mɔgɔ si tɛ se ka sabaga kɔ la don ni mɔgɔ ɲuman kelen kelen tɛ. Ni nafoloba in de b'e bolo n'o ye o déclarant tɛ. I ni ce koyi. Musa Dembélé yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnama ye. B'a dɔn i b'a ka bureau yɔrɔ dɔn kunna. Awɔ Allah a ye bitigi dɔ yira n na yen nɔ. Voilà ne yɛrɛ bɛ sɔrɔ o bureau la. I b'i jija. Non. Ouais, i b'i jija sini. A ye fɛn bi kɛ o. Non, t'a sini. Sini n'i taara i bɛ papier ninnu signer walasa i ka se ka taa banque la i ka taa wari ninnu ta. I y'a faamuya? N y'a mɛn. Fɛn foyi t'a la. Ne bɛ sira ɲini. Awɔ.
Mama. Bakari. Anga sengena nganyani bana pe. Wala. Oba tirige di boreno. Ko debi bani kera ko asali be fragile. Ana ne sire kuma woni faniyana. I Fatuma le bolo barla. Bana ka so ka million 30 de bane bo. O pour que million 30 ka so na ta biro da. O ta si kuna warne. Mama ere darula. Ndarin wala ke. Mo gaza bi se kana dron. O ko ba ka patron ale. O million 20 wa be no ke ka ta afo ale ka biro la ko ka to papier si. Bakari. E dalen te ko la. Ni bi ke famuya sokono cogoya bela. I dalen te ko foyi la. Nga yire de nana sokono yan. E sigile fe yorma si yoro de tumbe no. Manene ni bena. Pesi tiginte ya. Pai. Ale yere de do. Ngolo mane jante mo wayna man. Ne a fe mo ko ba sa yala no ngu ya fakade. Depo kera mo gaza ndoro ne ba kana timundo. Donc ni yere ka juguna be. Bakari. Yore ti dakula. No no mushi. I kana ta doro. Na gondita. Tikaba ko ya. Ni bi ke beya. Ike foto yi kan na fulu lautai. Million pisara. Alaga manyana ma nyeni ma kono finyano. Ite bulgati faga na fulu ko la de. Ibi sigi ko ke dana bale ko imada ko la. Ne denge ko lo ko be faga mi. Ni na fulu so ran be nyana bo. Million pisara. Ça va? Oui, ça va. Tiens là. Musala madame. Iglas ke jara ko. Mais ko do kera ne ko mache. Ne nana papier ko so. Enyo mo do bla. La ta papier no ferana. Pero mai era iflim. Yung sumay. Ito foi. Kung machin. Madam Damina. Ese sigi cogo ɲana e ka wuli tan e sigi cogo ma ɲa. Non, c'est E wuli tan sa. Wuli tan sigi cogo voilà. Voilà, e sigi. Madame Damene. Oui. Diga sigenya na koju. Dia sababu ye. Jana tigala mogo ibe bo kodo la. Abi toro me ni tla ka koyara saro. O mun fana kadi.
I ye muso ɲɛnaman ba de tiɲɛna ne kun taara papiye kow la o ma tiɲɛ mais ko wɛrɛ fana jiginna n kɔnɔ min ni papiye ko fana tɛ kelen ye mais a bɛɛ bɛ dilan ne hakili la an ni Danbɛlɛ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ ɲɛnaman don n b'a dɔn n'i ye cɛ ɲɛnaman ye yɔrɔ o yɔrɔ furumuso ɲuman fana b'a kɔ a ka ɲi i ka n'i sigi nin yɔrɔ la n sigilen don ayi non n'a ye sigi madame i b'a dɔn e filɛ nin ye i ka ɲi kojugu wa i b'a dɔn i ka yɛlɛ cogo ninnu a ka jugu mɔgɔ ma kojugu mais papiye ko in a bɛ ɲɛnabɔ wa n'a ɲɛnabɔra i ka hɛrɛba de b'a kɔnɔna na wa a ɲɛnabɔli kunba fana i m'a ye fɛn dɔ de bɛ yen ne bɛ fɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ an cɛ mun b'a a ko tɔ teliya cogoya dɔ la nana mun ɲini i bɛ mun de kɔ ne tun b'a dɔn k'e ye ni mɔgɔ sugu ye o sinon ne tɛ n ka danaya tiɲɛ na e taara ne ka biro la wa e ma taa dɔwɛrɛ foyi la i taara wariko nata de la min b'i jagoya ka taa yen i taara n'i ye mun sɔrɔ yen o bɛɛ y'a dɔ de madame Danbɛlɛ ne ma na fɛn foyi la ne nana walasa i ka se ka nin papiye in signer de ne ni signer ka ban an bɛ fara ɲɔgɔn na ne dalen tɛ k'ale papiye ko in na e yelen kalo ye
baasi tɛ i b'i ka numéro to yan ni mɔgɔ jɔra papier sen na tuma o tuma k'i wele n b'a sen ka d'i ma. Madame Dambélé, ne tɛ taa yɔrɔ si n'i ma papier in signé. Sinon i ma sigi ni mun ye o bɛ bɔ a la. A bɛ kɔnɔ ne ye den sugu jumɛn ye? N t'i tɔgɔ dɔn e le investissement tigi o papier n tɛna signé. N'i m'a signé mun y'i cɛ sɔrɔ o bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ. N t'a se bi wa n t'a se sini. Minɛ bɛ nin signé diyagoya la. Ne man kan kana mun na A nana ni document dɔ de ko k'a signé. e document ko wari Awɔ. chef munna ma taa ni 16 machine na fo ka na ni cahier an mɔ. A y'a signé waati min na an b'a saisie. E nakun de ye ne kan kɔni siɲɛ. Awɔ o de ye nakun ye. Ne y'i sɔrɔ an ka so yan nɔ e manamanamɔgɔ de y'i jɛ o. ka k'a minɛ. Madame Dambélé, an tɛ 10 heures de la wa? N'i ma dossier signé an tɛ 10 heures la yanni 14 heures cɛ i bɛna dɔn ko mun bɛ yen. Ne fana ye cɛ e ka na 14 heures. Bakari, mun y'a bugɔ? Mama nin ye manamanamɔgɔ de ye. Fɛn mun sɛbɛnnen don kaye in kɔnɔ a fɔlen don kaye in kɔnɔ ko an jɛnna n'a ye ko Papa ka wari ni a ka du papier a bɛɛ bɛ yɛlɛma ale tɔgɔ la. A b'a fɔ k'a bɛ taa ka na a ka na a bɛ n'an sɔrɔ yan. Ne yɛrɛ bɛna taa police la sisan n bɛ taa ɲɛfɔ u ye. Madame Dambélé, i kulo ka gɛlɛn dɛ. Papier i b'a signé wa ou bien i t'a signé de? Ne m'a f'i ɲɛna ko i ka papier bɛɛ ni mɔgɔ sara ma tuma min na n b'a signé wa?
Madame Damele, ne ko e bɛ fɛ ka sini ye fɔlɔ wa? Ou bien i bɛ fɛ mun kɛr'i cɛ la o ɲɔgɔnna ka k'i la? N'i ma papier in signé i den cɛkɔrɔba bugola in n b'a faga. E yɛrɛ ma ne bugɔ wa? Tiɲɛna i kati jalen don. Mais n'i ma nin signé n b'i faga i n'a fɔ n y'i cɛ faga cogoya min na. N bɛ tila k'i den, n bɛ tila k'o fana faga. A minɛ i k'a signé. Sinon i ma sigi ni min ye n b'a kɛ sisan. I bilahi si dɔɔnin b'i la. Mais a ma ban dɛ. A ma ban dɛ. I ye n bugɔ ko mun kama. N ma fara ko in na dɛ. Wa n bɛ taa n bɛ segin ka na. I bɛ ne bugɔ. O ko tɛ bila ten fana dɛ. I k'i sigi n'a fila bɛɛ ye. N bɛ taa n bɛ na.